An bɛ baara kɛla Fabolo Misata kɛlɛ la, k'a fo n'a baraka ye, k'a fo n'a lɔnni ye. Donc ale y'an dusukundigi ɲɛmɔgɔ ye. N bɛ yiri nin kan k'a fɔ nin, ale yɛrɛ ta baraka ta sɔrɔli a ye. Donc an bɛ yiri nin baara la ka n'a bɛ kɛ juguboro ma, an bɛ se k'a gboro k'a kɛ jɔbɔ ye, k'a don bitɔn kɔnɔ. Sanji tan, a bitɔn b'i boro, jugumɔgɔ tɛ se ka fosi k'i la. Tamani kunba le bɛ se k'ale kɛ. Tamani kunba nin, i bɛ se k'a don daga la k'a di mɔgɔ ma jugu boro ma, jugu boro ma, a tɛ se ka fosi k'i la. Yiri kelen de bɛ se k'o kɛ n'a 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 lɔn ye. Mais an b'a fɔla ɲa ma, an b'a kɛla ten de. Marasa man d'an ye, an kɔni bɛna baara nin kɛ, an bɛna kɛ le n'a di an ye ɲa ma. An fana bɛna kɛ a lɔyɔrɔ kɔni, i k'a kɛ, i b'a lɔyɔrɔ sɔrɔ. Ko bɛ se tigi a la le ye, mais an b'a ladalila ko a bɛ ɲali. Mais an denkɛ k'an man gwɛnna ko le ko an b'a ɲɔgɔn jɛmɛ k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna. An tɛ se k'an den mara sa. I di worola den na, n'i y'o k'i fɔ ko a b'i bɔ nɔgɔ la k'i yira mɔgɔw la, donc k'a fɔ k'i ye kɛ fɛn ye. O kosɔn an bɛ yiri nin ko fɔla a ɲɛna k'a ɲa yira, k'a yira diɲɛ diɲɛ cɛ n'a muso la ko an bɛ se ka baara nin kɛ. O ye tamani ta ye.